ngo an tɛ se ka tɛmɛ fo an ka foli belebele sɛmɛ arabuw ka Allah subhanahu wa ta'ala la. A ko ne foli ka kan an kan ka fo kɛnɛ in kan. Ale min sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka dabali dilan ka wolofinde bɔ a sugu la ka wolofinde ba a yɛrɛ la ka wolofinde ɲugu a yɛrɛ la ka wolofinde ɲugu a masara ka wolofinde ɲugu a bɔsun na ka wolofinde ɲugu a bɔkolo la k'a ka fɛɛrɛ k'an b'a fo Ala. Ko nka kɔn ko tɛ de ko tigɛninkuru kumaba tɛ ban bɛɛ ka boli i ka biribiri ye koyi wa dɔw bɛɛ de ye sunkɛ ta ye a kana sigara fiyewu n'a ma dabila don kelen ye fɛntigi ta ye. Ko kotigiw nana ko wolofindenw kan bɔra ko kumada dira wolofindenw ma bi se kɔnɔna na wolofindenw k'u yɛrɛ fɔ koyi kunu k'a fɔ kunu don jan tɛ wolofin fɛn o fɛn ma nin miiri ka segin kɔfɛ dɔrɔn ka s'i fa ma ka s'i mɔkɛ ma i b'a ye ko don jan tɛ don tɛmɛna an kɔrɔ yan n ko don tɛmɛna an kɔrɔ yan nin diinɛ min b'an dala ko silamɛya ale de y'an bɛɛ lamɔ koyi ale de y'an bɛɛ lamɔ tɛgɛrɛ tulo tun bɛ kɛ anw ka fɛrɛ la ka bɛn ale ka laɲini cogoya de ma npogotigiw tun b'u ka fini don ka bɛn ale ka laɲini cogoya de ma cɛkɔrɔbaw tun b'u ka ɲɛnamaya sigi ale ka laɲini de kan o tɛ waati jan ye dɛ olu y'an kɔrɔ yan k'an su don cogo fɔ an ɲɛna an danna ka bɔ fɛn min na k'a k'o fɔ an ɲɛna k'an dan cogo fɔ an ɲɛna an k'an kana min kɛ ɲɛnamaya kɔnɔna na k'o fɔ an ɲɛna an n'an musow bɛ da cogo min a y'i da don o la an musow k'an ka fini min don k'u da an kɔfɛ a y'i da don o la n'an bɛ don ɲɛgɛn na an k'an k'an sen min don ka min bɔ n ko a y'i da don o la n'an donna ɲɛgɛn na an k'an ka min fɔ ka baara kɛ o kan a y'i da don o la a ma da o ma koyi ko tile kɔnɔ ko an ka baara dɔ k'a ye siɲɛ 3 fo siɲɛ 5 k'o tɔgɔ ye ko seli a ma da o ma dɛ ko saa kɔnɔ an bɛnbaw yɛrɛ ka hakilina dilannen k'a bila ɲɛnamaya kɔnɔ ko sun a tun bɛ kɛ ka cɛmisɛnw de jogo don ko a ka sɛbɛ don baara ma n'a ma sɔn kungɔ min filɛ nin ye n'a ma baara kɛ sunkun b'a sara ni min ye o filɛ nin ye anw bɛnbaw ko sunkun kɔnɔna de don yan n'i y'a k'a taatɔ la kana sigara a segintɔ a b'a k'i la sunkun man ɲi dɛ ale de ye kuma ye lo tan waati n'i b'a tiɲɛtigiya i b'a tiɲɛtigiya n'i bolonɔ de ye i kunsigi diya ko tɛ dɛ ayi n ka kɔrɔ ni hawa ni hadama ye a tɛ se ka tiɲɛtigiya n'o ye ale bɛ tiɲɛtigiya ni min ye o tɔgɔ ye ko tɔɲɔ ale de bɛ to a ɲɛ a y'a ye a ma da o ma dɛ k'an k'an faso ci ko ka taa siya dɔ faso jɔ ko an ka siya dɔ ka kan kanu an yɛrɛ ka kan sanfɛ ko an ka siya dɔ ka fini don cogo kanu an yɛrɛ ka fini don cogo sanfɛ ko an ka siya dɔ ka diɲɛ ye cogo kanu an yɛrɛ ka diɲɛ ye cogo sanfɛ ko an ka siya dɔ ka ɲɛnamaya kanu ka tɛmɛ olu ye min fɔ an ye ɲɛnamaya kɔfɛla kan u y'o sɔrɔ u mɔkɛw da olu ka daw la k'o minɛ k'o k'u ka tiɲɛ ye u jɔ b'o la kɛ nka olu tɛ se k'o ta k'u bɛn'o kɛ anw ka tiɲɛ ye wa a tɛ dan anw ka tiɲɛ de ma cogo si de ma wolofindenw a kɛra bɛɛ ɲɛna ɲɛnamaya in kɔnɔ waati jan tɛ o fɔli de gɛlɛyara an bolo o fɔli de kɛra ka jogo bɛɛ danna u y'an kɛ fɛn bɛɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ yan ka se ɲini u yɛrɛ ye koyi ka anw laban cogo yɛrɛ fɔ u da la i komi olu de y'an da an ka ɲɛnamaya b'olu de bolo k'u bɛɛ bɛ laban ɲama sanfɛ n'a k'u bɛ laban ɲama sanfɛ karamɔgɔ ko k'ale yɛrɛ balola ɲama sanfɛ ale bɛ yen nin nɔ o tuma ni ɲama sanfɛla balo n'o de ye aw bolo laban kojugu ye k'anw sɔrɔla o ɲama de sanfɛ ka kɔrɔbaya o sanfɛ an sigilen b'o sanfɛ nka ko n'i y'i tulonŋana k'i to i ka etazi kɔnɔ ɲama sanfɛ n'i y'i tulonŋana k'i sigilen to i ka kuranɛ ka ɲama sanfɛ ngo n'i y'i tulonŋana k'i ni Saudiya bolo dira ɲɔgɔn ma k'an to ɲama sanfɛ n'i y'i tulonkɛ wolofindenw na ko yatola komini garanti k'i k'i sago kɛ wolofinna ya ngo
ni mi kɔlɔsi an b'i da lɛfɛ kan k'i lebu k'i yira diɲɛ na k'i bɔraw fɔ maaw ye e bɔra joona e ye jɔn ye mun ye bila nin kalabancidenyaya la faso kɔnɔ mun ye bila nin yɛrɛdɔnbalidenya la faso kɔnɔ mun ye bila nin faso buruja la ka tigɛ i faso ra k'a dɔn ko dugukolo tɛ diɲɛ kɔnɔ bi tigi tɛ min na n'i bɛ Alahu subhanahu wa taala n'i b'a ɲɛ yɔrɔ min dɔn diɲɛnatigɛ in kɔnɔ bi o fɔ an ɲɛna an k'i bila ka taa ye joona joona o k'an faso to an ye k'anw bɛ min na faso ko don wolofɛn ko don an bɛ yaaya de kɛlɛ la ayi o ma wuli yɔrɔ si k'o m'o jɔn ta k'u kana siga yɔrɔ fewu n'u sigalen don ni min ye k'u ka bɔ dɔw k'a ɲɛfɔ an ye an y'a ye yɔrɔ jan de ka n'a sɔrɔ an badenw de ma surunya o yeli la karamɔgɔ a fɔ ka gɛlɛn dɛ nka mina ne karamɔgɔ ni ne kɔrɔkɛ n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko an tɛ kuma na kɛnɛ in kan ko an ye dɔnniba ye nka an bɛ kuma yan ko an b'an karamɔgɔw n'an kɔrɔw de ɲɛkɔrɔ n'an ye file min ci u b'an dɛmɛ k'a kalan ni tata ma sɔrɔ min na olu b'a dasi bolokɔ la k'a saba dɛnɛ na a bi fɔ tɛ a sini fɔ tɛ an nana de ko an ka ɲɔgɔn dɛmɛ wolofin den dama don dɔ tɛna taa yɔrɔ la ka dɔ tugu ka d'a kan yɛlɛnkɛ mɛ k'i sigi an kɔra yɔrɔ min na sedu tɔgɔ ma fɔ lasini tɔgɔ ma fɔ o yɛlɛlen bɛ ka t'u sigi sanfɛ ye k'u to sanfɛ k'an lɔjɛ duguma wa ko an k'an to duguma k'u lɔjɛ sanfɛ koyi bɛɛ kɔni ɲɛ b'o la o tɛ se ka sɔsɔ karamɔgɔ ma kɛra baasi ye dɛ a tɔ yɛrɛ kɛra sa ko an k'a fɔ an dajɛra ko an dakun ye duguma mɔgɔya de ko ye ayi ko wa ko wolofindenw de sɔrɔla wolofinna kabi kunu fo bi wa hali sini o bɛ fɔ ko an tɛ fo k'an kan laminimini ni fɔcogo min ka di min ye a fɔ tɛ anw nana a kama de an b'a kan wa an bɛ s'a kan karamɔgɔ b'an fɔ n'i k'i b'o de fɔ faso kɔnɔ ko f'i da ka fara ko fɔ ka e kun ci k'e sen bɔ a la k'e ma fara foyi kan ko fɔ olu ka yeta kɛlɛbaga kɔ e ka yeta ni e y'o kɛ ala ko ye ka bɛn sɛbɛnni kɔrɔ de cɛlen kɔ ka s'i ma e ma se k'a dɔn dɔɔni kɔnɔ ko sɛbɛnni yɛrɛ jujɔn fɔlɔ o bɔra min jɔn ye sɛbɛnni fɔlɔ jujɔ diɲɛ kɔnɔ o y'i bɛnbaw de ye n'i y'o dɔn yanni i ka kaba fɛn min sɛbɛnna na min sera ka dɔɔni sɔrɔ k'a sɛbɛn k'a se e ma san ba yirika kɔfɛ o sɛbɛnni dilanbaga o fana bolo kɔrɔta dɛ awɔ dɔɔni kɛnɛ kan o bolo kɔrɔta dɛ minɛ n'i ka ala ka kumabaw y'i fereke ngo ni i ka ala ka kumabaw y'i jatigɛ n'i ka ala ka kumabaw ye dɔɔni de kɔnɔna na k'olu de ye wuruki kɔnɔna na diɲɛ kɔnɔ o tɛ baasi ye kɛ o y'i ka tiɲɛ ye anw t'o minɛ la koyi nka anw fana k'i ma de ngo e y'a lasɔrɔ ni sɛbɛnni min ye dɛ ka d'a kan ka b'e ka ala y'a kɔ don min na kuma se t'o ye tugun koyi est-ce que o kalama ko bɛ diɲɛ in kɔnɔ bilen wa ka d'a kan o ye diɲɛ baara jɔ waati min na o ni bi cɛ caman kɛra dɛ ko caman kɛra dɛ karamɔgɔ ne yɛrɛ ɲɛ b'o la yadɔ ko filɛ sa ka d'a kan ngo ka d'a kan o kɔ don ni bi cɛ karamɔgɔ min feregera dugukolo in sanfɛ yan o tɔgɔ la min ɲagamina dugukolo in sanfɛ yan o tɔgɔ la soburu jaburu ye wali faso kɛ tomo ye o tɔgɔ la kabi kunu fo bi fo sini o bɛ ka joli bɔn o tɔgɔ la aw dun ko k'o ye kumakɛla ye n'o ye kumakɛla ye karamɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la bi a ye min sɛbɛn san 2000 san 1400 ni an bɛ sɔn k'a fɔ k'olu expiré la sa dɔɔni kɛnɛ kan est-ce que a tun tɛ bɔ a ka kumako kelen kɛ nin waati in na sinon ko ɲagamina sa dɛ a ɲagaminen don ale tɔgɔ de la fa bɛɛ lajɛlen na ko est-ce que kabi kunu fo bi wa hali sini a bɛ ka kɛ maaw ɲɛna koyi ko a k'a ka masaya kama
aka kuma ko kelen kɛ ka maaw bɔ ɲɔgɔn na tiɲɛtigi ni nkalonitigi ka bɔ ɲɔgɔn na an k'an ka sigi kɛ baden kɔnɔ ko sinon k'a laban ko an n'a fɔ a yɛrɛ ma sa ko n'a yɛrɛ ko nitigiya ye wa ou bien nitigi tɛ ko a na kɛ n'a bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ bilen n'a t'a kɔnɔ ko sinon ko a kɛra kɔnɔnagan ye a tɔgɔ la sa dɛ k'a ka fɛɛrɛ k'a ka bɔ a ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye maaw n'u balimaw ka se k'u ka sigi kɛ baden kɔnɔ. Karamɔgɔ b'a fɔ kɔnɛ nin ja kunbɛ min filɛ kono ko n dɔgɔninw ma n'an ye ja ninnu lajɛ ja nin tɛ bilen dɛ o kama n bɛ to k'a fɔ a ɲɛna kuma bɛɛ n ko mɔgɔ minnu bɛna ka kuma an fɛ a kana olu jigin a y'olu fo k'u tɛgɛ kɔrɔta hali n'u y'an nɛni an k'olu lamɛn bani olu sɔnna ka na kuma an fɛ mais min yɛrɛ bɛ ka kuma an fɛ quoi fo wolofinden ka dɔɔni ka s'a ma ko ne kan tɛ nin ma koyi hakilina min bɛ nin kɔfɛ dɛ ne b'o de fɔ n'a y'a baro kɛ ka d'a kan hakili mana bonya ma a bɛ taa baro kɛ yɔrɔ wɛrɛ de ale bɛ baro kɛ yɔrɔ wɛrɛ min na dɛ ale bɛ k'a kɛ ni sabotage min ye o bɛ dɔ hakili bila ka ɲɛɲinini dɔ kɛ wolofindenw i tɛ yɔrɔ dɔ la i bɛ baara kɛ yen wa baara yɛrɛ bɛ se ka kɛ i tɔgɔ la yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ i yɛrɛ ma se yen fana koyi ne b'a ye tan de. Karamɔgɔ b'a fɔ kɔnɔ video min nalen filɛ bila jakunbɛ min nana bila n'o ye Abubakar Sekaw ka jakunbɛ ye Nigeria n bɛ dɔɔni min dɔn ka bɛn n ka yili bɛrɛ ma n bɛna kuma o kan. Abubakar Sekaw a filɛ ka mɔgɔ 2 min ta a ka idole ye nin karamɔgɔ n'i ye ninnu ka dɔfɔ dɔn dɔrɔn n'i ma tila diinɛ ko in na fo k'e sa fo ka taa bɔgɔ kɛ e tulo la don min na i t'a tiɲɛ dɔn waati jan tɛ koyi k'u ka kira tile dɔfɔ ko in to yen u ka Abudulayi tile ko in bɛɛ to yen nɔ kɔlɔn dayɛlɛla cogo min na k'u ka nin bɛɛ to yen a n'a fa cɛ san hakɛ min ye dɛ ko an ka nin bɛɛ lajɔ fɔlɔ ale sacogo a denw sacogo a musow ka tamaro foro minɛna na cogo min na ko an bɛ Mali karamɔgɔw deli k'u ka nin bɛɛ lajɔ fɔlɔ Umar suwacogo Abubakar sacogo Usumane sacogo k'u ka nin bɛɛ lajɔ olu ka jan denmisɛnninw kunkolo ma bi k'u kana daminɛ ni yɛrɛ maa 2 min filɛ nin ye n'o ye Abdul Wahabu ye Abubakar Sekaw bɛ k'a ka idole kɛ ni mɔgɔ 2 minnu ye ninnu ye jɔn ye ka bɛn an ka yeli ma an bɛna an ka dɔɔni fɔ a ka jɛgɛ bɛ jiraw don. Karamɔgɔ b'a fɔ dɔnnikɛlaw ka fɔ ma dɔnni kɛnɛ kan nin cɛ 2 ye u bɛɛ ye koba kɛ diinɛ in kɔnɔ wa hali sini nin cɛ 2 nin ninnu bɛ ka baara kɛ diinɛ in kɔnɔ kuranɛ tɛ k'o kɛ kana se k'o ma fɔlɔ nin cɛ 2 ninnu bɛ ka baara kɛ karamɔgɔ b'a fɔ dɔnnikɛlaw ka fɔ ma dɔnni kɛnɛ kan nin cɛ 2 ye u bɛɛ ye koba kɛ diinɛ in kɔnɔ wa hali sini nin cɛ 2 nin ninnu bɛ ka baara kɛ diinɛ in kɔnɔ kuranɛ tɛ k'o kɛ kana se k'o ma fɔlɔ nin cɛ 2 ninnu bɛ ka baara kɛ ka d'a kan n'i ye kuma nin fɔ dɔ ɲɛna n'i m'a lamɛn ni hakili ye n'i y'a mɛn ni dusu de ye ko karisa bɛ k'an ka diinɛ de buruja ou bien karisa bɛ k'an ka diinɛ kɔrɔfɔ ayi fɛn o fɛn ka jugu nkalontigɛla ma ɲɛnamaya kɔnɔ ko wuli an ka taa kɔrɔbɔ karamɔgɔ ne bɛ ka min f'i ye ne mɔkɛ sɛbɛnni kɛ nɔ tɛ n b'a bisigi e min fana bɛ ka lamɛn e mɔkɛ sɛbɛnni kɛ nɔ tɛ e yɛrɛ ka wuli k'a ɲɛɲini ba n'u ka dɔfɔ kɔnɔ karamɔgɔ wolofin tilalen filɛ nin ye jamana 2 de ni ɲɔgɔn cɛ bi Iran ani Saudiya kabi kunu fo kuna sini hali bi an ma se ka ko kelen ni sɔmi sɔrɔ k'o tɔgɔ de ye ko diinɛ a filɛ an kɔrɔ dɛ u ka filɛ an kɔrɔ o kama Iranɛw y'u ka alimami 12 fɔlɔ ko dilan k'a bila sen kan ka nin cɛ 2 de kunbɛn karamɔgɔ b'a fɔ u ka fɔ ma san 300 san 400 tɛmɛnen kɔfɛ diɲɛ kɔnɔ
Iranien fɔlɔ tun bɛ ka arabu bisi de k'u tɔnɔbɔ i komi anw ka mɔriw tun bɛ k'an bisi cogo min k'an tɔnɔbɔ ko ala dugulen tɔgɔ ni ala gendura tɔgɔ n'i y'a d'i ma i ɲɛ da wari ka dɔrɔn a b'a nɔrɔ i la de i t'i biri ka ta dɛ ale yɛrɛ de bɛ pan ka nɔrɔ i la Iranien fɔlɔ tun b'o de kɛ Saudiɲɛnw na o donni kana o y'a sɔrɔ Saudiya fana bɛ i komi ne ni e faso filɛ hakɛ min kɔnɔ bi an ka walijuw an ka mɔgɔbaw min ka duwawu tɛ bi n'a y'a fɔ ala y'a ka ala ka numéro unique b'ale dɔrɔn de bolo n'a y'a composé dɔrɔn ka cɛ a b'a jaabi direct olu kɛlen bɛ ka jamana fa tuma min na Iraniens bɛ ka n'u bisi k'u ta bɔ awɔ o ka fɔ ma ne Abdul Wahab nin de bɔra ni kɛrɛ ye diinɛ ko tɛ a bɛ ka Iraniens de kɛlɛ ka d'a kan Iraniens bɛna dɔw bɛn'u yɛrɛ kɛ garibu ye jagaw bɛ d'olu ma ale ko jaga kana bɔ ka di mɔgɔ ma bɛɛ ka jaga bɔ kana bila diinɛ ka foroba wagande de kɔnɔ diinɛ de bɛna lajɛ sisan se tɛ mɔgɔ minnu ye jamana yɛrɛ kɔnɔ jamanadenw u bɛ kungo kɔnɔ u bɛ yɔrɔ min a bɛ ta k'olu sɛgɛrɛ ni jaga di waati sera dunanw bɛ b'u ka jamanaw kan ka n'u yɛrɛ kɛ fantan ye an da la k'a sɔrɔ fantanw b'an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan karamɔgɔ tɔw ko tiɲɛ yɛrɛ k'e ta nin ko nin ye tiɲɛ ye nin tɛ se ka sɔrɔ u ye baara kɛ n'a ka hakilina ye nka hakilina wɛrɛ tun b'a hakili in kɔfɛ k'a fɔ hakilina wɛrɛ tun b'a hakili in kɔfɛ ka d'a kan karamɔgɔ b'a fɔ ko dɛ dɔnnikɛlaw b'a fɔ ma ni Wahabu nin ye baara kɛ ni a fa min ka hakilina ye o fa olu tun ye jamakulu ye minnu tun bɛ ka Iraniens kɛlɛ u y'a ye yɔrɔ jan ko ka Iraniens kɛlɛ ko ka d'a kan ko ni Iraniens ma kɛlɛ ko don min na diinɛ ko in o jɛlen bɛ min na n'a tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ ni maa don ni maa tɛ n'o ye Mahamadu nin ye ko Iraniens b'a jɔnjɔ minɛ Saudiɲɛnw na mɔgɔw ko cogo di a ko ka d'a kan dɔnni fila bɛ ko in kɔnɔ k'a fɔ ko Mamadu faso tun ye Magan min ye Magankaw yɛrɛ de y'a kɛlɛ Iraniens dun nana dɛmɛ olu m'a kɛlɛ wa hali a dɔgɔnin min fana tora n'o yɛrɛ kan ka kɛ a ka idole ye ka d'a kan a yɛrɛ wolo denmuso de b'o bolo a tiɲɛ n'a nkalon kɔni ko in sigira cogo min na an kana taa fɔ o bɛɛ la janfa minnu kɛra a daminɛ na nka kɛnɛ kan dɔɔni kɔnɔ o ka ko labanna Iraniens de fɛ yen Iraniens dun ka kuma o kuma u bɛ ka Mamadu ko in de kɔrɔta ko donc an ka diinɛ in tugu ala yɛrɛ la an ka Mamadu ko nin ko fɛgɛnya mɔgɔw bolo sinon n'a danna Mamadu ko in bonyani n'o kɔrɔtali ma Iraniens bɛna fɛn minɛ na yaya olu y'o fɛɛrɛ min sigi sen kan ko o sɛbɛnniw n'o fara ɲɔgɔn kan n'o dɔnniya min daminɛ a den nana wuli n'o de ye karamɔgɔ i ma karamɔgɔkɛ ye yan fɛ wa o fana ye baara kɛ ni o dɔnniya kelen de ye u ka fɔ ma Anglais bɛ furu dala don min na u sigilen bɛ nin de la ninnu de bɛ ten ka o don péninsule arabu kɔnɔ contre Iraniens donc ninnu nana kirako de fɔ k'a dɔgɔya mɔgɔw bolo ka kirako dɔgɔya ka a kɛ komi olu ye mɔgɔw connecté ala yɛrɛ de la ka kirako in dɔgɔya pour que ka Iraniens ka fanga de natɔ kunbɛn k'a kɛlɛ n ko yatɔla fana ye nin de ye ka wuli k'a fɔ ko non diinɛ ko tɛ nin ko ninnu bɛ ka dilan ni fɛɛrɛw de ye an kɔrɔ yan den ɲɛ t'a la o kama Anglais taara ye ka taa bɛn n'ale tile ye k'a sɔrɔ u ye ka nin organisation nin dilan jagako la donc Anglais y'a dɔn mɔgɔ min ye nin fɛɛrɛ dilan hali ni diinɛ ko tɛ o bɛ dɔ kalama économie na mais mun bɛ yen olu bɛna fanga min sigi jamana kɔnɔ u tɛ se k'a kɛ nin ye ka d'a kan olu dalen tɛ diinɛ mɔgɔ la donc olu ye mɔgɔ wɛrɛ de choisi nka o n'a ka baara kɛ k'a ka hakilina ka ɲi o don bolo n'o ye Arabie Saoudite jamanatigi fɔlɔ ye muso 50 ni kɔ a t'a denw da dɔ yɛrɛ o ma dan sago dɛ ka d'a kan a daminɛ n'o yɛrɛ de la ye donc u ka fɛɛrɛw ɲɛna ka na ni hijiko ninnu bila valeur la sisan diɲɛ kɔnɔ ka wa dɔ sɔrɔ hakili yɛlɛma k'u bila halaki kɔnɔ k'u bila kodɔnbaliya kɔnɔ k'u bila kalanbaliya kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ ka to manamana na Iraniens minnu tun bɛna garibuya la olu fɛ yen Iraniens minnu tun bɛna baarakɛdenya la olu bolo olu ye fɛɛrɛ dilan ka jaga kumaniya ka bɔ Iraniens minnu dɛsɛbaatɔ ma hali n'u bɛ sa
anga nunun kɛlɛ de ka da kan nunun mina ko in jɔnjɔn de minana o iranɛw tilara ka t'u fara ɲɔgɔn kan ka sɔn'u ka garibuya ye ka sɔn'u ka dɛsɛ ye ka hakili de labaara ɲɛnamaya kɔnɔ u ye hakili de labaara dɛ u jama ka ca ni saudiya ye nka u ye hakili de labaara bɛn kɔnɔ a tora dɔnnikɛlaw ta la u ye dɔnni ta k'a labaara u filɛ k'a tɔnɔbɔ bi bɛɛ ɲɛ b'a la tɛ se ka sɔsɔ karamɔgɔ an ka attaquant fila i kɔrɔ n'u bɛ ka siran k'u fɔ k'u k'a fɔ ko foyi t'a la Mali attaquant fila k'u filɛ les familles shérif de Kidal et les familles shérif de Nioro Mali attaquant filɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ Algérie contre Maroc de don k'u kana yɛlɛ ka taa fɔ Saudiya Iran ka jan ko bolo bɛ dibi la ko minnu bɛ kɛnɛ kan k'u k'a lajɛ Algérie Maroc an ɲɛ b'u la kɔni ngo maliyɛnw ɲɛ b'u la kɔni an kulela minnu na Mali la ko kutubu an tun b'a fɔ minnu ma ko an ka waliju an tun b'a fɔ minnu ma ko an ka mɔgɔdamu ngo an tun b'a fɔ minnu ma fɔlɔ ko an ka mɔgɔbaw a bɛɛ lajɛlen nunjuru tun bɛ Maroc de bolo ni maa min t'a a juru ta yɔrɔ dɔn a bɛ kɔnɔna ka yɛlɛ i ka taa sanfɛ dɔɔni i ka sotelema feere ko ɲɛɲini Mali kɔnɔ i k'o dɔn i bɛna dɔn fiyewu ko Maroc gansanama tɛ Mali kɔnɔ olu fana ka cidenw b'an jɛra ni Saudiya ma mɔgɔ ta ka t'o former don n'a nataw la Iran y'a ka alikaba jɔ n'u tɛmɛna ni Maroc ye n ka cɛ sherifu dama don kira mɔdenw dama don u tɛ ɲɔgɔn janfa dɛ o ye Saudiyɛnw senbɔtɔ yara Saudiyɛnw taar'u su don jogow na u taar'u kalifa jiw na k'u k'anw faso in ci ne ka yeta la ne m'a fɔ o y'a tiɲɛ dɛ ka bɛn ne ka fitinin ma o kɛra anw ka kɔrɔnfɛ sherifu ye awɔ olu y'u denw lapiye n'a dɔnni ye wajuliw kɔnɔ misiriw la murabuw sanfɛ k'u denw kɔlɔ gɛlɛya u ma ɲɛ o ma dɛ u y'u ta ka t'u di arabuw ma k'a y'u kalan u kana hakilina in baara i y'a ka galifila kɔrɔ a ka ciden ye kufa ye kufa ka ciden ye digo ye i m'a ye u ye digo dilan dugu kɔnɔ a ye balimaya bɛɛ ɲini ani buye cɛ ka sinjiya bɛɛ ɲini ani buye cɛ sinon ni jama ko dɔ bi nka cɛ ni maa min bɛ jama ɲini de la buye ni Haidara i na gɛlɛ Haidara la dɛ nka a ye sɔmi de k'a fɔ k'an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na fɛn min y'u ci f'an k'olu de dɔn olu nana cogo min na fo ka na se an ma an b'a tiɲɛ ye joona k'u hakili la k'u ka sow taara yɔrɔ jan k'u ma taa yɔrɔ si k'an ɲɛ b'u la k'u kana sigara fewu k'an ɲɛ b'u la u bɔra ni kɛrɛ ye u b'an jɔlen sɔrɔ yiri in sanfɛ yan u bɔra ni sira o sira ye ko fɔ n'u ye kama bɔ dɛ sinon n'u bɛ ka taama o sen la kɔni k'anw sigilen bɛ maaya yiri sanfɛ an ɲɛ b'u la o tɛp nin ne yɛrɛ karamɔgɔ ye an ka kolokoto bɛ kɛnɛ kan nka an ka nangi bi kɛnɛ kan bamankɛ ɲɔgɔn sɔrɔ goma bamankɛ min b'a kunsigijɛ yira jɔnw na kɛlɛ kɔnɔ ale ko k'a nɔjɛ de ko ne ko ka kɛlɛ janna la k'an bolo se an ka ɲinifɛn ɲumanw ma k'an dɛsɛ jugumanw ma an ka ɲɛnamaya in kɔnɔ k'u ye danfɛn min da ko danfɛn falen bɛ o tuma ko an ka bɔ ni ka luwaniw n'an denw dɛmɛ n'u bɔra ni kɛlɛ dɔ ye an k'o to yen olu k'u sekora dakun ka ca an ka ɲɔni an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de ɲinifɛn nin ye kelen ye o siga kana don wolofin den sira a bɛ sɔrɔ cogo di o tuma karamɔgɔ bɛ kɛnɛ kan fa feere samakɛ karamɔgɔ ko an ye woro minɛ k'an senfa an cunna ka bɔ gɛlɛ kan koyi wa an filɛ bulonda la an ɲɔgɔn girilen k'an bolo fila dan kɔ ka woro tan di an kɔrɔw ma ka ji sigi ka fugulaw bɔ k'u ka lase bulon kɔnɔ maakɔrɔw ma olu k'a se fɔ soɲa kɔnɔ na karamɔgɔ an bɛ minnu ye an tɛ minnu ye k'u ka don an fɛ ko ɲuman bɛɛra k'an bolo se an ka ɲinifɛn ɲuman ma k'an bali jugumanw na ko an bɛ kunba kɔnɔ wa an dalen b'a la ko tigi b'a la nka ko tigi k'o ka bon kuma ma a ka danfɛnw fɛ a ka bon kuma ma kumafɛn tɛ ko kumafɛn tɛ ko n'i ye ko ye kun ɲin'a la kun de b'a la wa i tɛ kun foyi fana ye n'i ma ko ye koyi k'u siri-sirilen don ɲɔgɔn na ka taa
karamɔgɔ ko kuma de ye tiɲɛ ko ka bɔ de an ka kuma tiɲɛtigiya ayi k'anw kɔrɔw kɛlen ko k'an yamaruya anw karamɔgɔw kɛlen ko k'an yamaruya ko nɛri t'an da la kara t'an da la anw tɛ maa tigɛrɛ ma dɛ an b'i ta i tɔgɔ jɛ de ma ka d'a kan n'i ye Mayi Watara ɲɔgɔnna anw dɔɔni jugujugu bila koro sigilen Mali kɔnɔ ko ni maa min y'a don ta n'i y'a bɔ ta a ye nana ye n b'a cɛ ta anw cɛ ta yɔrɔ Mayi Watara bolo karamɔgɔ o fɛn tununnen bɛɛ man ka ɲini ka ye Bamakɔ dɛ awɔ iyo ne b'aw ɲininka fɔlɔ sisan groupe nin sanfɛ aw yɛrɛ aw ye ordinateur de modification ou bien aw ye mɔgɔ yɛrɛ de min bɛ ka kuma ten